Ok, donc santé avec la nutrition. Aujourd'hui, on a fait les produits, les super antioxydants chez Forever Living Product. D'abord, avant de rentrer dans tous les détails, antioxydants est moins fort. Les antioxydants, au lieu de faire mon avait fait comme un cana, ou du coup, est fait du meilleur, faire mon ni avec du farcolo avec ce que Tora Mumbe, faire mon passe de farcolo, nous c'est qu'à Dankari Adamade Kenela. Olu kɛlɛ ka bɔ farikolo la a bɛ fɔ olu de ma ko les antioxydants. Alors maintenant ni a manquera farikolo la a bɛ na ni jumɛn ye a bɛ na ni jumɛn ye a bɛ na ni farifaga ye adamaden na kelen a bɛ na ni kɔrɔ joona ye adamaden na fila a bɛ na ni fɛn jumɛn ye fana a bɛ kɛ sababu ye ka bana basigilenw kɔkɔrɔ don farikolo la o bana basigilen dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye tension ye o dɔ ye dusukunbanaw ye o dɔ ye kɔnɔnabana banbali ninnu ye comme koko ka taa se furudimi banbali ninnu ma. A dɔ fɛnɛ jumɛn ye o ye maladie comme diabète a dɔw y'olu fɛnɛ de ye donc ni antioxydant dɛsɛra farikolo la a bɛ kɛ sababu ye ka les maladies dégénératives chroniques ni o ye bana chronique ninnu ye olu basigi farikolo la. Maintenant produit Forever Living Product ni o ye complément alimentaire ye médicament tɛ spécialement an ka produit caman de bɛ yen n'an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye an b'a fɔ ko c'est riche en antioxydant. C'est un antioxydant fort o kɔrɔ ye jumɛn ye farikolo dɛmɛnanba de b'a la o produit dɔ ye jumɛn ye aloe vera minɛ ni kelen o kelen o bɛɛ bɛ jɔ o jɔyɔrɔ de la ka daminɛ biri jaune na biri nectar vitamin peach ka taa se freedom ma olu bɛɛ ye minɛ minnu falen bɛ aloe vera la minnu bɛ kɛ sababu ye ka farikolo kɔkɔrɔ don ka jugu ninnu kɛlɛ ka bɔ farikolo kɔnɔ komi a b'o dɔn cogoya min na ka kɔrɔ an ka biri jaune na a bɛ fɛn caman kɛ farikolo la précisément c'est un parfait nettoyant la pute d'aloe vera ni o ye aloe vera yɛrɛ nɔnɔ ye nettoyant kɛrɛnkɛrɛnnen de don mun bɛ kɛ sababu ye ka farikolo ka daminɛ joli la ka taa farikolo yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ débarrasser ka bɔ nɔgɔba sigilen ninnu na mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka farikolo affaibli ka kɔrɔ joona la nati farikolo kɔnɔna na donc o produit ye olu de ye donc ka daminɛ aloe vera bidon na produit filanan min bɛ yen n'o bɛ tugu aloe vera bidon na o ye an ka absorbant C n'a fɔ o ma ko vitamine C n'a fɔ o ma ko absorbant C avec son d'avoine. Le son d'avoine associé à la vitamine C donc procure maintenant o bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ lase farikolo mun bɛ kɛ sababu ye non seulement ka vitamine C ko mako ɲɛ mais en même temps qui facilite aussi la flore intestinale la digestion donc a bɛ kɛ sababu ye ka digestion kɛ ka ɲɛ dumuni yɛlɛmacogo ɲuman ka o sabati farikolo fɛnɛ kɔnɔna na maa minnu bɛ yen ni sunɔgɔko gɛlɛya b'u kan fɛnɛ donc an ka vitamine C a b'u dɛmɛ fɛnɛ ka bɔ o gɛlɛya nin fɛnɛ kɔnɔna na ka taa se jumɛn fɛnɛ ma a fɔ produit ma ko Actis super oméga 3 donc o fɛnɛ ye super antioxydant dɔ minnu bɛ Forever kɔnɔ donc minnu bɛ conseiller mɔgɔw ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc i kan ka i janto mun na surtout an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na ni a yirala k'a fɔ an ka farikolo bɛ ka kasara sɔrɔ sira caman fɛ dumuni duntaw la fiɲɛ samantaw la ka taa se an yɛrɛ bɛ negekumafɛn caman consommer o bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔba sigilen ninnu basigi farikolo la hali n'i t'a fɛ donc o kɔfɛ fɛnɛ produit filanan sabanan bɛ a fɔ ko propolis comprimé. Propolis ye minɛ lakodɔnnen ye didenw bɛ mun labaara k'u ka di kɔlɔsi ka di kɔlɔsi fɛn juguw ma o de b'a to di yɛrɛ tɛ toli fiyewu donc propolis comprimé o fɛnɛ bɛ fara antioxydant ninnu fɛnɛ kan ni o ye super antioxydant ninnu ye donc produit masa min fɛnɛ bɛ ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a bɛ fɔ ko lithium plus ale fɛnɛ ye minɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye mun dilanna ka bɔ lithium ani jiri dama dama de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka o minɛn de dilan principalement le lithium plus donc lithium ye jiri ye jiri mun lakodɔnnen bɛ ni a ka résistance ye face à n'importe quelle situation donc ale bɛ kɛ sababu ye ka farikolo fɛnɛ tagan ka kisi ka bɔ jugu ninnu fɛnɛ tɔɔrɔ ma produit laban n'an bɛ se k'o fɔ fɛnɛ a fɔ o de ma sa ko Forever Daily yɛrɛ kɔrɔ ye ko au quotidien i bɛ se k'ale comprimé in ta don o don i bɛ se k'ale comprimé in ta a bɛ kɛ sababu ye fɛn o fɛn bɛ yen nutriments ni vitamines minéraux la k'olu n'o bɛ se ka manquer farikolo la a b'o de rapporter farikolo ye à longueur de journée donc ale yɛrɛ tɔgɔ dara kama Forever Daily donc ça c'est un comprimé qu'il faut on peut le consommer au quotidien.